ye denmisɛnnin saba faga Banbugu ni o bɛ Marakala, Segu marabolo kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Banbugu ni ale bɛ Marakala, Segu marabolo kɔnɔna la, arabadon marisikalo tile 23, ko nin denmisɛnnin saba ninnu ni u si kɔni b'a ta san 7 la ka taa bila san 15 la, ko ninnu kɔni de kun bɔlen don ni ka taa misigɛn na u ka dugu kɛrɛfɛla la. Ko nin denmisɛnnin saba minnu kɔni kun filɛ nin ye, ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ fa la. U kɔni de taara u ka du misigɛn kɔni na. Ko o de senfɛ, seere dɔw ka fɔ la, ko ninnu kɔni de ye mugujugu dɔ kɔni ye. Ni denmisɛnnin ninnu kɔni ye o ta, a kɛra u kɔnɔ ko tulonkɛfɛn de don. O kɔni kɛlen, u ye mugujugu in kɔni ta ka na u sigi ni o ye, ka u to a warangali la tuma min na, a sɔrɔla ka ci u bolo. O la, nin denmisɛnnin saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni, a yirala k'a fɔ ko u bɛɛ sara. Mugujugu cilen ni ninnu ye waati min na, a mankan kɔni bɔra. O kama, dugutigi ale ni maa caman, olu kɔni bolila ka taa nin yɔrɔ in kɔni na ka taa lajɛ mun bɛ yen nɔ. U sɔrɔla ka taa o la ka taa sɔrɔ nin denmisɛnnin saba ninnu, olu kɔni su dalen bɛ yen nɔ. A yɔrɔ kɔni na, i kɔni bɛ a dɔn k'a fɔ ko mugujugu de kun cila yen nɔ. O waati la, u sɔrɔla ka ci bila finitigilakaw ma. Olu kɔni nana ni ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ka nin denmisɛnnin ninnu kɔni su kɔni dalajɛ ni ka taa ni a ye. Nka o kɔfɛ, u tilala ka taa a di dugutigi kɔni ma, ni u kɔni ka sukonya kɔni kɛra o la arabadon nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila a kaɲa 20 na.